ne ni mana o ne ko an mamuso kun b'a fɔ ko koro wari munata ani lajinɛ bi an bɛna kilakulo de kɛ aw ni yanuma korokaraw kun da ma tilen anw dun taara ekɔli la an bɛ se ka fɔ k'a ɲɛ dɛ la Côte d'Ivoire an bɛna kilakulo de kɛ an b'a kɛ ni logo magaman de ye an bɛ jaba dɔɔni tigɛ ka k'a la ka sɔrɔ ka n'a si ni bolo da sa ni koloni de b'i bolo i b'a kɛ o la a sɛbɛkɔrɔ susu f'a ka nugu an bɛ tentulu dɔɔni k'a la waasa ɲɛ ka ɲɛ ne ye ta in si mixeur la an bɛna an ka marinade binkɛnɛ k'a la a sinen ɲuman an bɛ sɔrɔ ka n'a yɛlɛma o kan k'a n'o don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ kɔgɔ k'a la i bɛ kɔgɔko in bɛn i yɛrɛ sago ma ale de timiyalen don kɔrɔlen we an ka farini tɛntɛn ko ɲuman an bɛna o k'a la i b'a k'a la dɔɔni dɔɔni waasa farini kana na tɛmɛ a la n'a giriyara dɔɔni dɔrɔn i b'a to ten zarafa ka episi b'a minnu bolo an b'o k'a la ale bɛ k'a bɛɛ la 3 à 9 o feereta bɛ Bamako kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ fununan dɔɔni k'a la nka ne ma n yɛrɛ bila o la an ka tulu kalayalen an bɛna tigɛ tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma ka sɔrɔ k'a jiranin dabɔ sa miniti damadɔ an yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka bilen ten dɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ loko sisi ka di kojugu an yɛrɛ bɛɛ b'o kalama yan sago ye ne bɛna bisi bisi dɔɔni tulu dɔɔni ka bɔ a la ne ni manaw an ka jateminɛ kɛ tulu ko in na forondoni tɛ nin y'a kɛrɛla di aw bisimila ale de ka di sa wa zarafa ka episi y'a sumatɔ diya koyi